بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان كوليبالي mansa solo handan jite ni so ledu solo ko bi jogodi be Allah tan ikakkene ko sube alhamdulillah toro tila ini wati jamana bi jogodi jamana bo akafsa abisra nyumaka abisra munuka wati bi jogodi wati ale fana balaki tengu doni kana yara bi jogodi ne be ala fo ma barkada aywa ale yebirana ambe do ka shini irana amin ya rabbi ko jinjati donga ba enta do muni wofu no ko ka chaw ko ka chaw ka chada jenti donga banda dondo e ka suru dondo e ka jam o jenati ka tabulo Allah akbar be dondo wa fo chugo bamana nga fanana ko klembe jabi do kabri adu so ma da fela Allah akbar fana bike do fana ko dante jinyen ko dante jinyen aya bamana nga gri akagri abla jori dantala ana fo chugo so ni ata position do la ikono ma do koni ni Mali be États-Unis be fando en fait Chine fana be fando en fait dambe ye ka nyini yoro do la mais ni tarana estra do fe danti yala de fana be hakli ka famille ko fo ayo ko giyem manege Vila ko nyem manege abi manege da blay e tukodi ma kana tu ka tu jien koti blay shinimbe de shinimbe Allah akbar aywa mbako jenu muye neni bakariya tlalaw ci minna ko na san yoro la ko go so ma cha boys go bi ko me halbi na san ma shiti keme ko go so ma shiti dorme keme ko go so ka na la shagele ay abisa ni nabisa ko duru tan bisan mambe so wa kele mambe restaurant baraka ablay abe ko kemela sane amina maklawo ko na fe san yoro la so ko macha me dumuni yoro la atoko ko bo ni do ma fo ko ta do ba fo ko chara fana bike ofana bike o be ni ida timia chugwe sono amen na claim duna do ba fa ko ka dogo do ba fa ko ka cha o da na atimia ke chugwe kote kwa a san yoro la atoko asoma macha me adumi yoro atoko ka bo na kuma ka cha fana akuma ka cha akuma ka cha de ayo ifo ko ka to ka na labodi na laboka nye ukai la mabo nga lo bofo bakari ko ro fo afara ko mam kra ko du o bane o mako te ko ko la kui ay o mako fo ta la me atijado ne abijado ni ko botiga timi atida afo yu gomodu ni ko te ko ni angana nyone ne ay yoro do la sukuru ira bi kenna la wable auzu billahi wa dra ko chara o fere o ba ga dozede imaiza o muso ka fere kalo fo amkala ayo tabarakallah ko cha fere de muso ya gindoy kodo donc nyebo to gola kana ko muso ko gundo fere ay jere fere parce que tuma do la ko ma be toy dongo la nu bolo filla ni ko chara o ba ay équilibre ni eva pote ko jido murwa ko atura shofa jila bana ok bi to dongo la wati do la de parce que aforayen cheni bi se sola so chebi ko be chekele abe chekele o tewa ko kuma mai kuma bale afana mandi makum fana be kuma do aywa bismillah ba amido nyume bi tarata e ablay nam utukalo kile kononton nam samba fla ani muga ani fla bam ko jomne kalo do ko dede ko atletan gelembi nera entaw di kunu itadi ni entaw di itadi rima anta mandi am flo ay tamadi ma bo nga mu ga nga korofrani ni fonke ona na baroke kunu ayo an ira ma ni muka kanyo do ma alhamdulillah bonya godo la da fana do voilà donc non on jambi gafo segre Mali tribune nga tribune a jora ganyaw tribune ablay alna ma jokanya bisra kan ayo tabarakallah ka ken ni muye Ouseni Amion Guino ni bela jele kam ko pulo na le cadre o nyamay ka se ka kuma o falen nyogom bulu no politique kunda ale ko na yira ka formu dogo kun temenina ko mi cadre ale ni mouvement politique pour une transition ko ka jamana be lalam na ni wati kon konala ka ken
ye n'a ka lakana baliya ye ko n'i ye baaraw jateminɛ dɔgɔkun laban in na mun ye kadiri ɲamaba Useni Amion Gino ale kɔnɔ yira k'a fɔ nin waati in na ko ale ka parti k'u bɛ sɔn ka gɛrɛ mun ye M5 RFP la Mali kura ko da tugulen tɛ dɛ k'a baaraw ko bɛ se ka kɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔnya baaraw kɛ o ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'i ye baaraw jateminɛ k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa taabolo minnu na k'a ka kan bɛɛ kan ka i jɔyɔrɔ fin ko siratigɛ dɔ la k'olu ka kadiri kɔni k'olu bɛ sɔn ka gɛrɛ mun ye M5 RFP Mali kura k'u bɛ sɔn ka gɛrɛ o la. U bɛ sɔn ka gɛrɛ o la ayiwa l'essor faso yɛrɛ ka fasiri a fɛrɛ tɛ fɔlɔ kuma fɔlɔ mun b'a fɔ la i b'o fɔ la. ale kumana bɛn ani keleya kan ka kɛ ni mun ye ka fɔ fɛn belebeleba dɔw taara mun ye ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba minnu kɛra mun ye an ka partiw olu ɲɛkɔrɔla la olu kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ nin waati kɔnɔ mun ye an ka marifatalaw minnu ye n'u k'a ma ko ancien combattants olu ka maa ba 26 minnu kan ka don min ye ka fara mun ye an ka finitigilakaw kan k'u bɛna tila fila ye ba 26 bɛna tila fila ye ko fankelen o baaraw kɔni bɛ kɛ. o tɛ ancien combattant ye dɛ o ye bamancikɔrɔw i b'a fɔ a tɔgɔ la bamancikɔrɔw minnu bɛna marifa bila an ka ko ye olu kan ka na fara mun ye an ka finitigilakaw kan ka se ka baaraw kɛ cogoya min na walasa Mali ale bɛ se ka a ka dugu bɛɛ lajɛlen ka se k'o bɛɛ minɛ k'a k'a sago ye ko waati fɔlɔ bɛna kɛ o cogoya la tako filanan ko baaraw bɛna kɛ san 2023 ka na san 2024 o kɔnɔna la a bila yan dan ni ne kɛra ɲɔgɔn ye tako filanan minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. an bɛ to histoire kɔnɔ hali bi a bila ye ko mun kɛlen no an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw olu kɔni wulilen no k'u jɔ kosɛbɛ nin waati kɔnɔna la ka kɛɲɛ i k'a fɔ mun ye an ka dunfɛnw kɔni sɔngɔ yɛlɛli k'a fɔ ko ka wulikajɔw sabati ka maaw bila dugu kɔnɔ ka yaala ka maaw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ maa minnu kɛlen no ka dɔ fara u ka dunfɛn sɔngɔ kan ka sɔrɔ u ma a yamaruya sɔrɔ u bɛna wulikajɔ sabati walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya dunfɛnw olu ka se ka nɔgɔya cogoya minnu na i n'a fɔ sukoro tulu fo ka taa se malo ɲɔ a n'a a tɔ bɛɛ lajɛlen b'a bila yan nɔ. La sentinelle ale ko di. sentinelle kumana ko nin bɛ se ka kɛ kabako ko ye Mali ka lasigiden mu n'a kan ka taa mun ye États-Unis kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Washington district kɔnɔna ye n'o ye ambassadeur kura ye ko n'i ye baaraw jateminɛ mun ye États-Unis donc Washington olu kɔni ka kiritigɛba ka ɲɛmaaba n'o ye cour supérieure du district de Columbia ye mun ye novembre kalo tile 17 san 2022 nɛgɛ kaɲa 9 o waati mun ye Mali ka lasigiden ale kan ka baara o daminɛ ko nka ko n'i ye a ta ka jateminɛ k'a lajɛ ni cɛba kofɔlen n'a ma baara yɛrɛ daminɛ ka ban ko a yiralen don k'a fɔ ko a welelen don bɔgɔ jeninen kan mun ye Américains fɛ ko yala in na ko nin ko in bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn de na ko yala ko nin bɛna kɛ mankan wɛrɛ ye tuguni wa ko ɲininkali tɔ min bɛ yen ko nka k'u na ko tɔ sɛgɛsɛgɛ ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a fɔ kun jumɛn na Mali ka lasigiden welelen don bɔgɔ jeninen k'a bila yan nɔ. L'alternance ale ko di. alternance a bila yan dan ale kumana nin waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'ale an ka gouvernement ɲɛmaaba ye a yira k'a fɔ nin waati kɔnɔna la u ka jɛkulu min sigilen bɛ n'an k'a ma ko M5 RFP rassemblement du 5 juin a bila ye a ko kadiri caman bɛ a ko kɔnɔna la olu kɔni bi u y'a yira k'a fɔ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga k'a ka baara taabolo kɔni k'a ma u diya ko ka kɛ ni mun ye minisiri kɔrɔ Modibo Sidibe fo ka taa se minisiri kɔrɔ Koniba Sidibe Mohamed Ali Bacili Madame Si Kayatuso Cheikh Oumar Sissoko ale ni kɛrɛnkɛrɛn nin waati kɔnɔna la olu kɔni ye mouvement kura kɔni bila sen kan nin waati na ko M5 RFP Mali kura ko ni baaraw jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga nin waati kɔni kɔnɔna la ko a fɛlen tɛ ko n'a ta bɛɛ ko t'a dɔn k'a faamuya kun jumɛn na mun y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba n'o ye colonel Assimi Goïta ko ale kɛlen don k'a mara a bolokɔrɔ nin waati kɔni kɔnɔna la olu kɔni ka ɲaɲini ye nin waati in na ko k'a yira k'a fɔ ko M5 RFP olu maaw y'a yira k'a fɔ Choguel nin waati kɔni kɔnɔna la k'a ta la ka a baara kɛ ka ɲɛ ko mun na docteur Choguel Kokala Mayiga a sinsinnen bɛ a sigiyɔrɔ in na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw b'a la k'a fɔ ko a ka baara ma ɲi k'a ka walan sɛmɛ a bila yan n'a ma sinsin u b'a fili kɛrɛfɛ. L'indépendant a ko di.
indépendant ale fana kumana ni waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali cɛmancɛ a n'a kɔrɔyan fan fɛ ko y'a jateminɛ an b'a fɔ mun ye maa caman maa 30 bɔɲɔngo olu kɔni bɔnɛna u ni na mun ye bamaci wale kɛbaw fɛ ka tɛmɛ ka kɛɲɛ ni mun ye Gawo sira fo ka na mun ye Menaka sira o fanfɛla la ko n'i bɔra jateminɛ ka kɛɲɛ ni indépendant ka sɛbɛnni ko sɔrɔsi an ka finitigila ka maa 10 bɔɲɔngo ale ni dugudenw ale ni dugutigiw u caman kɔni bɔnɛna u ni na mun ye T-Site ale mara kɔnɔna la ko ka t'o yɔrɔ la mun ye kana mun ye an ka finitigila kɔni n'o ye polisiri 5 olu kɔni bɔnɛna u ni na 3 olu kɔni tunna nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɔ mun ye Kuri ale mara o kɔnɔna la Ablaye Andani donc ko n'i y'a jateminɛ sa hali bi indépendant kɔnɔ jɛkulu mun sigilen bɛ nin waati kɔni kɔnɔna la ka yira k'a fɔ mun ye candidat Jaji ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Amadu Sankare u kumana ale fana ka sigili ko o la mun ye Babaliba ale fana ye mandat d'arrêt mun tara ka ɲɛsin ale ma nin waati kɔni kɔnɔna la ale kɔni a yira k'a fɔ ko mandat in ko a kɛcogoya kɔni ma ɲɛ nin waati kɔnɔna la ko n'i ye baaraw jateminɛ ko a ma lakodɔn yan k'a fɔ a ye ka lakodɔn k'a fɔ a ye ko a senɔ bɛ fɛn foyi la nin waati in na ko siratigɛ la ko mandat min talen don ka ɲɛsin a ma nin waati in na ko a kɛcogoya kɔni ko a ma ɲɛ Ablaye. Ayiwa nin ye jumɛn le républicain ale fɛ mun sɛbɛn le républicain ale kumana nin waati kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'a ma ɲɛ an kan ka taa kalafili la san nataw kɔnɔna la ko kalafili kan ka kɛ ko kama sɔrɔ ka ɲɛ ko mun ye an ka gouvernement ɲɛmaaba ko premier ministre kan ka kɛ ko kan kɛ premier ministre ye ko bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ premier ministre min kan premier ministre kan ka kɛ ko a tɛ parti politique la a tɛ société civile la a tɛ foyi la a da tɛ foyi la ko premier ministre de kan ka ta ka sigi walasa ka se ka kalafili kɛ ka a ɲɛ cogoya minnu na Abdoulaye. politicien d'an b'u to u yɛrɛ bolo le reporter le reporter ale fana kumana ka yira k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la ko n'i ye baaraw jateminɛ ko an ka sariya gafe kura ko bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Mali kura o fana ko fɔ ko n'i ye baaraw jateminɛ k'a lajɛ ko une nouvelle constitution un nouveau Mali ko ka to reporter kɔnɔ hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ min ye Bamakɔ nin waati kɔni kɔnɔna la Ablaye ko bagabaga talen don ka ɲɛsin Bamakɔ ma ko ka kɛɲɛ ni bamaci wale maaw olu ka laseliw ye nin waati kɔni kɔnɔna la ko Bamakɔ ko maaw kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ an ka taamaw la an ka dongabɔw la ani jamamayɔrɔw la kosɛbɛ ko maaw kan k'i kɔlɔsi ko kamasɔrɔ ko dugu kɔni nin waati kɔnɔna la ko a bagabagaden don Abdoulaye Andani. Janto yɔrɔ la ɲɔgɔn tɛ. O kɔrɔ ko ka ɲi. O kɔrɔ ka ɲi. Mɔgɔ kɛnɛ ye tiɲɛ ye. Ni sigalen don i b'i sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i ye maa ye mun dɔn a ɲɛɲini i ka fɔ fama ye o dɔn don an yɛrɛ kan ka kɛ sadasiya sisan ni waati nin na bɛɛ sɔrɔsi ni ko gɛlɛyara ni jamana bɛ kɛlɛ la ayi dɔw b'a fɔ an ka sira tɛ ni jamana bɛ kɛlɛ la voilà bɛɛ y'i ka sɔrɔsi ye dɛ ko n'i ta minɛ i ka sigi ɲɔgɔn bugu la n'i sigilen don k'a fɔ a kungo don n'a bɔra a bɛ s'i ma ani m'o fɔ Ablaye o tan ye o ayiwa tubarikala parce que bugu nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na i b'a kɛ jamana kungo ye i t'a k'i kelen kungo ye voilà o don fo mɔgɔw k'o faamu o cogo la o don faso ko don faso ko ye yɛrɛ ko ye yɛrɛ ko tulonkɛ t'o la voilà Sulemani Kulibali Abdoulaye Andani ko faso ni a sigilen don ale ka jɔnjɔn n'a ka tuloma de kan faso tuloma ni faso jɔnnen ni faso taamasiyɛn n'a taamasira i b'o dɔn a taamasiyɛn n'a taamasira taamasiyɛn a n'a taamasira taamasiyɛn ni taamasira an ka imu in b'a la devise b'a la drapeau b'a la un peuple un but une foi so b'a la o de ye faso tuloma a taamasiyɛn n'a taamasira a taamasira o ye an ka hymne n'an ka devise ye a taamasiyɛn o ye an ka armoire n'an ka drapeau ye o de kama ne y'a f'u ye bamanankan don parce que drapeau o ye taamasiyɛn o tɛ wa les armoiries o ye a tampon ye o fana ye taamasiyɛn maintenant taamasira o de ye un peuple un but une foi o ye devise ye o ye ko jamana kelen un peuple un but kuntilenna kelen une foi hakilina kelen mais an bɛ yɔrɔ min na o bɛ yen wa a kan ka sɔrɔ mais bi an bɛ yɔrɔ min na hakilina cayara bon a bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin voilà an bɛ fanga min na sisan mɔgɔw bɛ ka a faamuya dɔɔnin dɔɔnin k'a fɔ ko an kan ka kɛ o cogoya de la voilà parce que mɔgɔw m'a faamu ko un peuple un but une foi
parce que ko ambe jamana kelen den donc anga hamina kanga kelen anga jamana yirwa nanga jamana tanye ka jamana koroshi ka jamana toboto ka jamana ke heresoro na jamana heresoro be ba soro o de un peuple ambe kelen muna parce que ambe malien antoko e malien ambe wololonde am bangera mali dugu kolo de kan ambe te shia kelen mais am nyongon furu am nyongon tama ambe kelen akoro do woyi angana ta yoroja un but ni malien koni ambe ngani ay jume ko comme kulu min be jika ko mo mum ba kono ube hakle jume ube ngani ay kelen batika ko nyuma voilà donc jamana ka sabati ka basigi be ka herasoro anga ke lafiya la be ka be bonya be ka be gasisigi au de tunyin nda on fait maintenant un peu maintenant une fois c'est quoi ambe ngani a hakli ka kelen amla woni benga ne atsa kele na non na fora be chama ko do sa ni fanga ni jama be yoro mi no ko do sinon be tsek hal Allah be me kala fe adi jama yara be yoro mi ho ma fo ko yowe voilà be hal Allah be me kala fe mais ni jama fam bi yoro mi na e kanga taw yoro de la be kanga ta do jama be ko jeka fo e damuye jeka baranye wonte mado la fana akundo we jama be hiri kata yoro dola voilà kasoro be jama be hakilina fana te chi ka fo mo ye faso bara e kom bogo bara de bogo bara ale ni di bara te kele faso bara e bogo bara ni e bogo bara ka ba ni anu ni ka ba ni tlale bi tege fla ko ka jusi mais ni e di bara ni tlale bi tege nemu ya ni ka ko amado be luti didu able voilà fana butika ko ay ba mananga lo machine te ko ni di ni ma iba ni ba mam te di fedo ni ko ni bala voilà donc o de fa ba fe ko o de anga diviser maintenant ko anga fasa jamana fasa jamana jonjombe o e drapeau korodi anga nabi yoro jamana o chela anga ngado anga don ka monya ka korota ni mali ka yanga ka fifa ko ode maintenant anga o e faso ere fasa faso bon ambi domina 9 août a bene talata de maimo de voir mais le 9 août a bene à la misa de ma 1962 anga député mu bi segini kelen député bi segini flade bi segi ani kelen bi segi au lieu de voter amuna mba fo yesi Thomas Bande kelen tanyana avion binae donc ale tanyana folo uyo bo chela ka ke yemana nyemae wode muriboy parce que o wati ne muribo fangana wati minna kalata ma ke mulbe ka ke president de kalata kere député wiye abo wasaden utara wasabulon la uli de nyongoye ko muribo am mission andangela e bi da kenye mai donc muribo kere nyemaye donc o de ake bisagani bi segini kelena ulu ya ci faso ci la katato Maroc avion binena o de famolo kulbali député famolo kulbali ni ya to me voilà donc bisegi mumbe oui nyongoye gouvernement est texte douma oui a sege le 9 août 1962 séance plénière au corps kumafle député o hakina e jume ayo kumanaka au sonawa amma sonwa namma samba segi uma uba labentu gana nae nam sona ambam bol korota ka voter o de kera uliye texte kala u ya kalan depuis a sigil fo la fois sigil là-bas u segnaka utaka na ko niwa fo itala ansona par que l'hymne national du Mali voté en séance plénière présidé par Mohamed Alassane Haïdara secrétaire de séance Mouni Koumou Fora Mumba Sebe Ouem Amadou Tchoye ko l'hymne un seul article que l'hymne national du Mali 4 couplets et un refrain représente le Mali. Voici l'esprit de l'hymne national du Mali. On dit que l'hymne est intitulé Le Mali. Faso. Ok? Appel à la défense de la patrie, au travail pour sa prospérité, témoignant de l'attachement de l'unité de l'Afrique tout entière, fierté d'un peuple ayant retrouvé sa dignité, proclamant son espérance et sa foi à un avenir radieux, dans un pays enfin libre et dans une Afrique qui se lève enfin, pour marcher vers son unité et sa dignité. L'hymne national du Mali est un vibrant appel au peuple malien pour le rendez-vous de l'honneur,
celui de la construction nationale, de la libération de l'Afrique. L'hymne national du Mali est marqué par toutes les premières années de l'indépendance de notre pays. Ko anga jamana faso haklina deni. Voilà. Bamanangana ila comme bamagana. Ablaye. A warawalali ka fin jona. C'est-à-dire ka kedron ni jamana be chuga mununa. Jamana ka here. Jamana ka soro. Jamana mana ke chugo. Ande jamana de an ka lahoroma ɲini an ka lahoroma sɔrɔ an dalen b'a la k'a fɔ baara minnu b'a kɔnɔ sɛbɛn minnu kɛra kɔnɔ Ablaye n'a donna ba la Mali bɛ nafa sɔrɔ a la maliyɛnden bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la. Très bien. O y'a fitinin ye. A fitinin. Maintenant a kuma yɔrɔ ye mun ye ko hymne national ko Seydou Badiane de t'a dɔn. Seydou Badiane. Seydou Badiane. Il était membre de l'ISRDA, homme politique et écrivain. Celui qui a écrit Le mariage de Kani sous l'orage suivi de la mort de Chaka. Mais Seveni Aïra, ko hymne national, ko kulu de Sigilendo, ka hakili jakebo, ka sebe ka bo. O kulu nyema, o toye Madara Keita. Madara Keita et Modibo Keita Balmake. O kulu là, Seydou Badiane Kouyaté Bala, ko allait écrivain, poète et ministre. Gabou Jawara Bala, il était membre de l'ISRDA, président de la jeunesse du parti. Il y a Moussa Tati Keita, qui était le frère de Modibo, et Moussa, les armories là, les dessins de l'État là, allez à dessin d'Ategeye. Baba Diawara, lui, il était un homme de droit. Et Mamadou Sako, théâtre national, troupe nationale de théâtre, allait tout sur le côté artistique de l'hymne, et Banzoumana Sego sur le côté musical. Donc, au lieu de Djakaboke, à Touaboulama, on a fait un c'est bien qu'à maintenant, kakala chien folo jema nyena président nyena c'est de baja de papier ta kakala président nyena anya barake mun bara fleni donc aya kala mako ko c'est de baja talo Ablaye confusion bene la yoro do lala dokun jantemeni Malika Kumala Seda colonel Ablaye Maïga abora ba kuma Seydou Badiane mo ngunu be anga génération na mata noyi parce que adon nere confusion ene soro ako Seydou Badiane Traoré. Seydou Badiane, allez Traoré. Oh ben, Imna, Seydou Badiane Kouyaté. Non, Seydou Badiane est Kouyaté Mouna. Aha. Parce que Seydou Badiane est à fondé. Là, moi, je vais dire, mais fait, wala, mau ka famu. Sinon, moi, mon banga génération na. Ambe Philippe Balade. Seydou Badiane Kouyaté. Atumba fait que Djamana Niemade. Aya Kambo, en 2002, à quoi il est président. Mogo Yetara Foko et Djeli Vina fait que Horon président. Quoi il était Djeli? Ko ale mena mo mumbolo mo mu ya la mo de Kouyaté wo to de dara la sino ale e Traoré afa e Traoré abelma e Traoré odo ako Seydou Badiane Traoré odo la ya fo comme de ko fo mais aba fo mo wonna mais Kouyaté ta déranger parce que akara ma ya ola adona ola ay se ben kera akere ministre Mali ola mais ale te Kouyaté de mo mu ya lamo adira ma mumma odo e Kouyaté sino ale Traoré halale c'est comme si ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ne lamɔna so min kɔnɔ fulaw ka so don n'i ye fila jamu fɔ ne ma ne b'a laminɛ o mais le problème c'est quoi maintenant a ka se ka ɲɛfɔ ekɔlidenw ye u k'a faamuya o cogoya de la sinon confusion mais a bɛ fɔ de pour que mɔgɔw k'a faamu Ablaye parce que confusion bɛ na la don min ne y'a mɛn ne ye Tiɲɛni wele ne ko cɛ n ko est ce que ministre ma fili a ma fili et Tiɲɛni ko non k'a ma fili k'o de y'a jamu yɛrɛ Seydou Badiane yɛrɛ da de y'a fɔ ne ɲɔgɔnna joli bɛ yen minnu t'o kalama la parce que n'i ko Mali bi an b'a fɔ Seydou Badiane Kouyaté parce que an y'a dɔn en tant que ministre de la République Seydou Badiane en tant qu'auteur Seydou Badiane mais waati min na a b'a fɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye o waati na ko ale ye Traoré o ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye ka ɲɛ voilà a bɛ faamu o ne y'a minɛ ale yɛrɛ da télé la ale yɛrɛ da i ni ce i ni baraji Bakary appelé len do papier la wa ayiwa ni Bakary bilen do an bɛ taa fɛ